TV Anwar Flebaro anga foli amulase aw ma munu kelendo ka aw sigi ka aw nyebe ni jabaranima amba irawla ka fo ni aw ka kle kuna fondi kena sigli abakuru baw temene ko fe amina kuna fonu na kelen ka ta ka di aw ma aw ka se ka family man soro Allah ayaw bismillah ni nyani sigo flanan de do mun do da ibay ka fo sanko nalla mun do da ka bulda ministry fu fe mun ni sino jamana la fa sa la kanama G5 Sahel to la kuna na kuna Mali kuna ya makrengera la pa ko ne Mali fa bai Ramadan na buluda kari do ka bejan ko lo kle wolo la ma suga ka sabu ko ma ko lo ko mi so ya ka ko do ga fa buru so ka ma kele ko ta buru di nord ni buru di sud una na kuma nyoga sigi senga pepe kuma nyoga mo kala ma di tarata ko jambe ko lo kle ko to samba fla samba ni shigi Amba ayiraula ka fo san kono ni jakulu uka sigi mumbe boloda niya atako flana no G5 Sahel ministry so munu nyashinin do jamana ko fe ko ma ani lafasa fugata se lakanama uka sigi nana ke anga faba kono no Bamako yi anga nyanye be ke so ba mun kono ni an kama Centre International de Conférence de Bamako CICB uka sigi kono la mun borala anga jakala kuna fununa San uka sigiba mun be boloda ni ya sigiba ko flana ye no be ke ministry so fe munu nyeshin do jamana lafsa lakana ani jamana ko fe ko ma togo mina G5 Sahel togola akera kunu anga faba kono kerengera anga yoro mu be no ni an comme Centre International de Conférence de Bamako CICB wakati mina uka sigi na damne uka tonyema alena ni dado lakana besera muka anuka anga fere mu sigi senka wala saka lakana sapati togo mina ayira ka fo uye ko mu ke no ashatu no yi Mauritanie fabayi o kumara benkan ani fo lafasa kuna o ko bolo dara togo mina u dado lako nyefo General Salifou Traoré ni ale ministry ye mun yasino lakana ma o fana nan dado laka nyefo Najim El Hadji Mohamed ni ale ton yere nyama yi ale nan dado alama chama fana tumbe a kene kakata se jekuluma kerengara farafina jekulu no Union Africaine oninga chidi fana tumbe akono fukata se Union Européenne ma ani CEDEAO mamunu tumbe a kene ka chena ubela jela ira ka fo ni sigi nyana wa u dado ibay ka fo bingan wala mu no be ka ke ma jugu fe ka ira ka fo tibe wa bela jela ira ka fo kan ka je ku tiga di nyama ka ben sabati kala kana sabati ka basigi sabati nyeta fana u ka sabati Sahel marawla ni u kan sigi ba flanan ta kala je una nu dado jamana nyama were mu buluda no yu ka sigi wa una na u dado o fana la ko nyefo ka ira ka fo maunu bulu fo bela jela ka lakana maliko no fukata se Sahel maraw bela jela Franci uka la sigide mumbiano ni musodo Evelyn Descord ale bismillah anga premier ministre fe Soumeylou Boubé Maïga kunu Soumeylou Boubé Maïga ani Franci ka la sigide uka sigide nana bulumuka anga laje Nega kanyata ani kelen dala goshile kunu tenado ka beja vekalo kle shegi masamba flasanta ani shegi wati de la Mali premier ministre Soumeylou Boubé Maïga alen nana Fransikal la sigide bismillah Fransikal la sigide mbe anga jamana kono no madame Evelyn Descortier u ye lere kelen nyana de ke kuma la kera sababu ye Mali gouvernement nyama anani dado fen chamana ko nyefo ani Fransikal la sigide ni nyanche geleya mumbe no ani jamana flauka nga je ku tege di nyama sira munu fer no do be sinabe santa nyana bo wakati mina Fransi la sigide ibay ka fo siki kunchele ale na ira ka fo alibi ube Mali deme kosobe Mali ka se ka wuli ka jobolo da togo mina bolono blara benga sebe mu no be ka sababu ye kanani basigi o ka se ka wale ya togo mina nanyo nyini Alger no Algerie fa bay wa o fana bolon ko fe aya ira ka fo alibi ubu ka deme kura ya ka nyeshi G5 Sahel toma Sani anga Mali bla Tombouctou ametay no Mali douanier kele al Bukader Touré uye alefa majugu de yafa ibay ka fo u yafa marfa kisa de la wa niya jitemine jekulu mu ni barenge o masoro ka don folo ambe do donke alaka adarosmaya an kon kitimna alako no ya ambe beta je kitimuna alako o fana no ya alaka an yenye ka anta don kono anga koron bingan walu nyonyalendo ko sobe sangani wakati bingan walu be ke majugu fe kerengera la munu bundugo islamia dino ko fe ka bingan wala taka mausegere
O bɔlen kɔfɛ an bɛ taa Sudan karidon ka bɛn janvier kalo tile 7 ma u bɔra bɔlɔn kɔnɔ ka taama boloda k'u ka nisɔngoya yira dɔ farali mun kɛra buru sɔngɔ kan a kɛra sababu ye maa kelen o tanyana sabula i b'a ye k'a fɔ mankan tɛmɛna lakana tigilamaaw ni taamalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoni lajɛ. Tamalikɛlaw olu nana taama boloda jɔkun laban kɔnɔna la Sudan jamana kɔnɔ walasa k'u ka nisɔngoya yira dɔ farali mun kɛra buru sɔngɔ kan wagati min na gouvernement nana laɲini kɛ n'i y'a jateminɛ fanga sinamaw ka jɛkulu caman olu ye wele bila jamanadenw ma u bɛɛ ka bɔ ka taama boloda ka taa gouvernement juguya la nka u y'a fɔ ko a ka kɛ basigi kɔnɔna la o la n'i y'a jateminɛ u ni lakana tigilamaaw nana kari ɲɔgɔnna maa kelen n'o ye lycée kalanden ye ale nana to a la Sudankaw olu kelen don ka taama boloda kabiri sibiri don janvier kalo tile 6 u ka jamana caman fana fo ka taa se u ka fan caman ma ka sababu kɛ dɔ farali mun kɛra buru sɔngɔ kan o ma jaw ye kari don n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kelen ka taama boloda u ka lycéden kelen ɲɔgɔnna o nana bɔnɛ a ni la a kɛra yɔrɔ min na an kɔma ko Guinea la o dugujɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ farala buru sɔngɔ kan ka sababu kɛ a yira k'a fɔ u ka fɛnw sɔrɔli ka gɛlɛya kosɛbɛ o de senfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi gouvernement kɔni kelen don ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na sabula gouvernement yɛrɛ dɛmɛ dɔ kɛ ka dɔ bɔ a ka sɔrɔ t'a la walasa jamana sɔrɔ yɛrɛ fana bɛ se ka yiriwa nin ko in na. Corée du Nord ani Corée du Sud ni jamana fila ninnu dancɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka u bɛna kumaɲɔgɔn sigi sen kan walasa ka se ka ko ban cogo min na bi tarata don ka bɛn janvier kalo tile 9 ma kumaɲɔgɔnya ba o dabɔra u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka bɛn fɔlen na an ka lajɛ. Corée du Nord ani Corée du Sud u ka kumaɲɔgɔnba sigira sen kan bi tarata don janvier kalo tile 9 san 2018 ni ye a ko siɲɛ fɔlɔ de san 2 tɛmɛnen kɔfɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka kumaɲɔgɔn sigi sen kan cogo min na n'o bɛna kɛ sababu ye k'u ka ciden filaw ko olu kanbɛn n'o o sigi bɛna boloda u ka dugu min bɛ yen ni an kɔma Panmunjom n'o bɛ tali kɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɔlen kɔfɛ Corée du Nord ka lasigiden minnu kan ka taa Jeux olympiques d'hiver kɔnɔna la n'o kan ka daminɛ février kalo daminɛ la Corée du Sud jamana kɔnɔ n'i ye Corée du Sud ta k'a lajɛ olu kɔni bɛ fɛ hali bi nin ko in na kumaɲɔgɔn sɔbɛ yɛrɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sira caman kan u ka sigi mun n'o bɛna boloda a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaw dɔ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun n'olu dɔw sɔrɔla ka bɛn san 2017 ma wagati min na Corée du Nord olu nana u ka arme nucléaire caman siffler ani u ka missile ciw n'u nana olu caman kɛ wa ni farikolo ɲɛnajɛ mun kɛnɛ bɛna sigi sen kan ni an k'a ma ko Jeux olympiques Corée du Sud y'a labɛn a bɛna boloda kalo nata la o dolanci yɛrɛ ani o farikolo ɲɛnajɛ o de bɛna kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ nin jamana fila ninnu u ka sigi bɛna boloda Corée du Nord olu kɔni bɛna u ka farikolo ɲɛnajɛw kɛlaw bila ka taga ani i b'a ye k'a fɔ u ka politikimaw walasa u ka se ka kuma cogo min na o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u ka senfililaw n'o ye taekwondo kɛbaaw ye olu fana bɛna u ka seko n'u ka dɔnkow caman yira o b'a yira k'a fɔ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛta baara o bɛ ka kɛ. An bɛ taa siri an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Bashar al-Assad ni Irisiw kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ye mugujugu jigi jamana woroduguyanfan ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ Bamanciw kan ani i b'a ye k'a fɔ civiliw ka maa 21 olu de bɔnɛra u ni la an ka kunnafoni lajɛ. Bashar al-Assad ka pankuru olu kelen don ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati walasa i b'a ye k'a fɔ Idlib u ka pankuru jigin ani dugu in u ka se k'a fan bɛɛ lajɛlen minɛ cogo min na hali n'a sɔrɔ maa caman bɛ bɔnɛ u ni la maa 21 n'olu ye civiliw ye denmisɛnninw 8 ɲɔgɔnna olu de nana bɔnɛ u ni la a kɛra Bashar al-Assad ani u dɛmɛbagaw fɛ n'o ye Irisiw ye sabula u bɛ fɛ Idlib dugu k'a minɛ cogo bɛɛ lajɛlen na n'o b'u ka jamana baniyanfan fɛ ka taa Aklibiyanfan fɛ mugujugu u nana jigin kari don yɔrɔ caman na n'o bɛ tali kɛ jamana woroduguyanfan ana a kɔrɔnyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra sababu maa 11 k'olu bɔnɛ u ni la olu bɛɛ lajɛlen ye du kelen maaw ye a kɛra yɔrɔ mun na ani dugu mun ka surun an kama ko Sinjar kari don Bashar al-Assad n'a ka maaw olu kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka se ka nin yɔrɔ in minɛ nin yɔrɔ in ni i b'a ye k'a fɔ u ka pankuru jiginkɛnɛ mun bɛ yen n'o y'u ka sɔrɔsiw ka pankuru jiginkɛnɛ n'an k'a ma ko Abu Duhur o dugu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 14 sabula o kelen don k'u kun ɲɛsin yen de ma n'o ye Bashar al-Assad n'a ka maaw ye u dɛmɛlen don Irisiw de fɛ n'o ye Irisiw ka pankuru ye wa kabiri décembre kalo tile 25 tɛmɛnen u kelen don ka wuli ka jɔ boloda Idlib dugu u bɛ se k'a minɛ ka bɔ Bamanciw ka bolo kan cogo min na sabula ale de ye yɔrɔ ye mun tɛ Bashar al-Assad ka maaw bolo a minɛlen don Bamanci kɔrɔw fɛ minnu tun bɛ Al-Qaïda la n'olu kelen don k'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka binkani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ.
TV Anwar filɛbagaw kunnafoni mun sɔrɔla ko di aw ma bi o de ni ni Ala ma an ka jɔnya jɔ ana don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni kunnafoni kuraw ye k'olu ta k'u di aw ma ladiriya kɔnɔ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw kan bɛn diɲɛ don wɛrɛ an b'a fɔ aw ye Ala ka jakun wɛrɛ yira an na